Alamisa janvier kalo tile 22 sanba fila ani 26 DMS TV tiɲɛna muso aw ni ce aw ni yantuma a y'o bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni ye o wagati seli sani an da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani ka hakilinaw di hakilinajiyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali office central stupéfiant ni o ye OSS maaw yɛrɛ kɔni olu cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa min yɛrɛ kɔni ɲɛnaminimafɛn o kana don Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na togo sugu si yɛrɛ kɔnɔna o ko hukumu de la ko tɛnɛ tɛmɛnen janvier kalo tile 19 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye cellule aéroportière anti-trafic maaw yɛrɛ kɔni ni ne ye an ka OSS ni o ye office central stupéfiant ni kɔni olu ka bolofara dɔ yɛrɛ kɔni ko man yɛrɛ kɔni opération ɲumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ aéroport international président Modibo Keita yɛrɛ kɔnɔ ni bɛ seno localité yɛrɛ de kɔnɔ opération min yɛrɛ kɔni kuncɛra ni bolo yɛrɛ kɔni dali cannabis ni ale kɔni ɲɛnaminimafɛn o kilogramme 14 ale ni dɔɔni yɛrɛ de kɔnɔ ni yɔrɔ kofɔlen in na Alisa an bɛ to an ka office central stupéfiant maaw yɛrɛ kɔni ka opération hukumu na a yirala k'a fɔ ko janvier kalo tile 17 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni kita office central stupéfiant maaw yɛrɛ kɔni ko le opération ɲumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ni région kofɔlen in kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni senfɛ min kita OSS maaw ye o kɔni ye poids lourd ni o ye camion belebeleba ye o y'o dɔw yɛrɛ kɔni lajɔ min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u taara bɔ fura bayɛlɛmalen suguya caman yɛrɛ kɔni kan ni fura bayɛlɛmalen nin yɛrɛ kɔni interdilen don an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa a kun bɛ ka don kilenbaliya yɛrɛ de kɔni fɛnɛ kɔnɔna na an ka Mali jamana kɔnɔna na tɛnɛ tɛmɛnen janvier kalo tile 19 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali direction générale du commerce et de la concurrence maaw yɛrɛ kɔni olu ye communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni tajimafɛn ko doni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko basigi caman yɛrɛ kɔni bɛ ka o don o yɛrɛ kɔnɔna na ko ni kow yɛrɛ kɔni taara u tacogo yɛrɛ kɔnɔna na ko tajimafɛn min yɛrɛ kɔni donna wagati laban in yɛrɛ kɔnɔna na k'a ka kan dɔgɔkun caman yɛrɛ kɔni kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min an ka kunnafoniya tɛmɛnenw na an ko ye laseli kɛ aw ye k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Viviane Yolande Compaoré ni ale Burkina Faso ka minisiri kɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni ko dɔ yɛrɛ kɔni taara nin ma ko fɔlen yɛrɛ kɔni faga f'a ka sokɔnɔna yɛrɛ kɔnɔ Burkina Faso jamana kɔnɔna na wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ tɛnɛ tɛmɛnen janvier kalo tile 19 san 2026 Wagadu procureur ale kɔni bɔra ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni olu ye k'u bolo da maa dɔ yɛrɛ kɔni kan u bɛ ka bisikiya maa min na k'a fɔ ko ale yɛrɛ de kɔni Burkina Faso ka nin minisiri kɔrɔ in yɛrɛ kɔni faga ko maa min yɛrɛ kɔni minɛlen bɛ u bolo ni ko in yɛrɛ kɔni hukumu na ko maa in yɛrɛ kɔni Viviane Yolande Compaoré masurunyala mɔgɔ dɔ de ye ko wa somɔgɔ dɔ fana don ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi don kibaru kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka office central stupéfiant ni ne cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don ɲɛnaminimafɛnw donni kɛlɛli ma ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na a yɛlɛla k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni OSS maaw olu cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa min yɛrɛ kɔni ɲɛnaminimafɛn o kana don an ka Mali jamana kɔnɔna na togo suguya si yɛrɛ kɔnɔna na o ko hukumu de la ko tɛnɛn don janvier kalo tile 19 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni ye cellule aéroportière anti-trafic maaw yɛrɛ kɔni ni nin ye OSS bolofara dɔ ye ni olu yɛrɛ kɔni ka baara yɛrɛ kɔni bɛ kɛ an ka aéroport yɛrɛ de kɔnɔna ko nin dɔn ko fɔlen yɛrɛ kɔnɔna ko nin maa nin yɛrɛ kɔni ka jateminɛ u ka cɛsirilen don ka baara kɛ ko ɲuman kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka ɲɛnaminimafɛn dɔ yɛrɛ kɔni labɔli an ka Mali jamana kɔnɔna na ka o ko in yɛrɛ kɔni bali ni kekuya yɛrɛ kɔni ye ko contrôle dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ an ka Bamako aéroport international Modibo Keita yɛrɛ kɔnɔna ni nin bɛ seno localité yɛrɛ kɔnɔna ko min yɛrɛ kɔni ye cellule aéroportière anti-trafic maaw yɛrɛ kɔni k'u taara bɔ cannabis ni o ye ɲɛnaminimafɛn ale kɔni kilogramme 14 ni dɔɔni yɛrɛ kɔni ka voyage kɛla dɔ yɛrɛ kɔni kunna ko don ko fɔlen yɛrɛ kɔni na ko maa min yɛrɛ kɔni kun bɛ fɛ ka voyager ni ɲɛnaminimafɛn nin yɛrɛ kɔni k'a kun kɛn bɛ ni ka ni fɛn yɛrɛ kɔni dogo tomati ji yɛrɛ kɔni boîte 24 de kɔnɔna na o bɛɛ kun kɛ kun yɛrɛ de ye walasa min yɛrɛ kɔni OSS ka cɛdenw ye olu kana na se ka bɔ ni fɛn yɛrɛ kɔni kalama nka kun tɛ min yɛrɛ kɔni dɔn o de ye ko OSS cɛdenw yɛrɛ kɔni olu bɛ se u ka baaraw yɛrɛ kɔnɔna wa u ka jateminɛw ka ca kosɛbɛ
a yirala k'a fɔ ko nin ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ kɔni kun bɛ ka taa Royaume-Uni faaba de la ni o ye Londres yɛrɛ de ye wa wale yɛrɛ kɔni a yira bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ɲɛnaminimafɛnw yɛrɛ kɔni ko a carili yɛrɛ kɔni bɛ ka caya kosɛbɛ fo ka taa jamana ni jamanaw yɛrɛ kɔni na wa wale yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ réseau maa dɔw yɛrɛ de kɔni fɛ minnu bɛ sous région kɔnɔna na u b'a ta ka bɔ nin yɔrɔ nin yɛrɛ kɔnɔna na ni ka taa n'a ye fo farajɛla jamanaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko opération yɛrɛ kɔni kɛra Abdoulaye Ibrahim Traoré yɛrɛ de kɔni ka ɲɛmɔgɔya la ni ale ye aéroport escadron yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ye ko opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye nin ma kofɔlen ka cɛ de ye olu teliya yɛrɛ kɔni ni ka u bolo da maa in yɛrɛ kɔni ka min kun bɛ fɛ ka voyager ni ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ kɔni ye ko maa min yɛrɛ kɔni kun bɛ fɛ ka voyager ni nin ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ kɔni ale tɔgɔ ye Innocent Gérald Chukwu Emeka yɛrɛ de kɔni ko wa Nigeria ka jamana kɔnɔden yɛrɛ de kɔni don k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ni ma kofɔlen ale bɛ an ka kiiri tigilamaw yɛrɛ kɔni ka bolo kan ko wa charge gɛlɛnmanbaw yɛrɛ kɔni bɛ a contre la ni o yɛrɛ de kɔni ko maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kun bɛ fɛ ka ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ kɔni la voyager jamana ni jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la Colonel Major Fuseni Keita ni ale de ye OCS yɛrɛ kɔni directeur général ye ale kɔni bɛ OCS agent yɛrɛ kɔni fo ka baara kɛ kun ɲuman yɛrɛ kɔni na wa a bɛ aéroport cellule aéroportière anti-trafic maaw yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ u ka jateminɛ ale n'u ka cɛsiri baaraw yɛrɛ kɔnɔna na ni opération in kɔnɔna na Colonel Major Fuseni Keita ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ sinsin a kan kosɛbɛ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali OCS maaw yɛrɛ kɔni k'alisa olu cɛsirilen don fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la walasa ka se ka ɲɛnaminimafɛnw don ni bali an ka Mali jamana kɔnɔna na a bɛ hakilinaji kɛ a ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye ɲɛnaminimafɛn kɛlɛli ye Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko in tɛ se ka sebaya yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni population ka jukɔrɔmadenw yɛrɛ kɔni tɛ OCS directeur général yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ɲɛnaminimafɛnw yɛrɛ kɔni kɛlɛli Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na bɛɛ jɛ baara yɛrɛ de kɔni don wa jamana kɔnɔden kelen kelen labɛn kunkan ko don ni maa min se yɛrɛ kɔni min ye nin ko in na a kan ka i k'o kɛ k'olu bɛ laɲini kɛ population yɛrɛ kɔni fɛ k'alisa an ka continuer an bɛ collaboration tɛmɛ ani an ka lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la an ka dɔ fara o kan halisa OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni ni opération ɲumanba min yɛrɛ kɔni kɛ o bɛ tali kɛ an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ka fɛrɛ latigɛ la walasa ka se ka aéroport yɛrɛ kɔni sécurité yɛrɛ kɔni renforcer kosɛbɛ wa min yɛrɛ kɔni an ka Mali ministère de la sécurité et de la protection civile yɛrɛ kɔni ale fana ka laɲiniba yɛrɛ de kɔni ye nin ye ni o de ye ko ka Bamako yɛrɛ kɔni ni o ye an ka Mali faaba ye k'o kɛ yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na min ye ɲɛnaminimafɛn o tɛ se ka don cogoya si yɛrɛ kɔni na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a yirala k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ sen na nin ko in yɛrɛ kɔni hukumu na walasa n'a sɔrɔ nin wale yɛrɛ kɔni ye réseau de ka fɛrɛ latigɛ ni ka réseau yɛrɛ kɔni ci ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na OCS cɛdenw olu bɛ sinsin a kan u ka kumaw kɔnɔna na halisa k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ɲɛnaminimafɛnw donni an ka Mali jamana kɔnɔna na k'olu bɛna dankari o ko in yɛrɛ kɔnɔna na togo sugu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna na halisa an bɛ to an ka office central des stupéfiants mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka opération ko yɛrɛ kɔni hukumu na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min ni wagati nin yɛrɛ kɔni na OCS cɛdenw kɛnbɛ ni ka opération yɛrɛ kɔni caya kosɛbɛ walasa min yɛrɛ kɔni Mali jamana kɔnɔdenw ka se ka an lakana yɛrɛ kɔni fɛn kuntanw yɛrɛ kɔni tɔɔrɔ ma o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na a yirala k'a fɔ ko ka sanga ni OCS cɛdenw ka cɛsiri baaraw yɛrɛ kɔni walasa ka se ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka kɛnɛya ko sabati ko kita OCS maaw ye opération ɲumanba dɔ kɛ janvier kalo tile 17 tɛmɛnen san 2026 Kita région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na min ye Kita OCS maaw yɛrɛ kɔni olu ye camion dɔ yɛrɛ kɔni lajɔ camion min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o taara bɔ cargaison dɔ yɛrɛ kɔni kan cargaison min yɛrɛ kɔni kun falen don fura bayɛlɛmalenw yɛrɛ de kɔni na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka tiɲɛniba yɛrɛ kɔni don ni réseau manu yɛrɛ kɔni kunna a yɛlɛ k'a fɔ ko ni opération yɛrɛ kɔni ko hukumu yɛrɛ kɔni na ko maa min yɛrɛ kɔni kun bɛ opération in ɲɛma o ye commissaire principal de police Alu Kulibali yɛrɛ de kɔni bolo ko wa ɲani ale k'a ka cɛdenw yɛrɛ kɔni wuli ne ka ni opération yɛrɛ kɔni kɛ o y'a sɔrɔ o ye renseignement kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ de kɔni sɔrɔ u ye renseignement minnu yɛrɛ kɔni labara cogo ɲuman yɛrɛ kɔni na ni o sɔrɔla ka jaabi ɲumanw yɛrɛ kɔni di u ma o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ ale kɔni y'a ka cɛdenw yɛrɛ kɔni lawuli ni ka se ka ni opération yɛrɛ kɔni daminɛ Kita région kɔnɔna na ko commissaire principal de police Alu Kulibali ale ka cɛdenw yɛrɛ kɔni ye renseignement kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ kɔni sɔrɔ o renseignement kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa min yɛrɛ kɔni kun bɛ ka camion yɛrɛ kɔni boli o kun tɔgɔ yɛrɛ kɔni kun fɔlen don camion yɛrɛ kɔni kun bɛ ka tɛmɛ sira o sira yɛrɛ kɔni fɛ walasa min yɛrɛ kɔni an ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw yɛrɛ kɔni olu kana se ka contrôle yɛrɛ kɔni kɛ a kan min yɛrɛ kɔni commissaire n'a ka cɛdenw yɛrɛ kɔni renseignement na u y'o kunnafoniya ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ko min yɛrɛ kɔni Kita OCS maaw ye u ye jan yɛrɛ kɔni da ni camion kofɔlen yɛrɛ kɔni ye jan yɛrɛ kɔni dalen a ɲɛ u y'u bolo da camion yɛrɛ kɔni kan u kɛlen ni ka u bolo da camion yɛrɛ kɔni kan u sɔrɔla ka na
nana wolomali yɛrɛ kɔni kɛ camion kɔnɔna na wolomali yɛrɛ kɔni senfɛ u taara bɔ furaba yɛlɛmalen suguya caman yɛrɛ kɔni ka wale min kɛra sababu ni ka OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni jɔrɔ kosɛbɛ ko bolodala furaba yɛlɛmalen minnu yɛrɛ kɔni ka o dɔw yɛrɛ kɔni na fura suguya dɔw yɛrɛ kɔni kun bɛ a la minnu kun ka ca la kosɛbɛ olu dɔw ye omeprazole ale kun ba yɛlɛmalen kun don eferalgan o yɛrɛ kɔni kun donnen don tilenbaliya yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnɔna na ale ni fura suguya caman yɛrɛ kɔni n'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni fura ninnu yɛrɛ kɔni feereli interdilen don an ka Mali jamana kɔnɔna na n'a bɔra a doncogo kɔrɔ yɛrɛ kɔni dɔrɔn na ni o bɛ don tilennenya yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ni o yɛrɛ kɔni tɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni fura ninnu yɛrɛ kɔni donni an ka Mali jamana kɔnɔna na o interdilen don fɔlɔ fo n'o y'a sɔrɔ a bɛ ka don tilennenya dɔrɔn yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko bisi a bɛ ka kɛ maa min yɛrɛ kɔnɔna k'a fɔ ko ale de ta ye ni fura bayɛlɛmalen yɛrɛ kɔni ale ni fura bayɛlɛmalen ninnu k'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna la ni ka u di an ka kiiritigilamaw ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa fɛrɛ ka se ka latigɛ min yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛli baaraw ye o ka se ka daminɛ ni ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ min ye kita OCS maaw yɛrɛ kɔni olu ye sinsinna ka Mali jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ k'u cɛsirilen don fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la min yɛrɛ kɔni fura bayɛlɛmalenw donnen Mali jamana kɔnɔna na ka dankari u la wali min bɛ kɛ sababu ye ne ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛyako lakana office central de stupéfiants maaw yɛrɛ kɔni ka kuma kɔnɔna na u bɛ hakilinajigin yɛrɛ kɔni kɛ ko min yɛrɛ kɔni ni yalayalali fura ninnu yɛrɛ kɔni ko pɔsɔniw ne don ko wa danger ba yɛrɛ de kɔni don population bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bolo danger min yɛrɛ kɔni bɛ se ka na ni maa yɛrɛ kɔni fagali de ye o de kɔni na OCS maaw yɛrɛ kɔni b'a laɲini Mali jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ ko min yɛrɛ kɔni ye yalayalali fura walima kɛnɛma furaw yɛrɛ kɔni sanni k'an k'olu yɛrɛ kɔni dabila k'an ka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ an ka to an ka furaw yɛrɛ kɔni sa pharmaciw de kɔnɔna na a kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi sanga ani wagati min OCS cɛdenw olu bɛ ka yira Mali jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ k'u cɛsirilen don fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la ɲɛnaminimafɛnw olu ka se ka kɛlɛ min ye fura kuntanw ye olu fɛnɛ kana na don Mali jamana kɔnɔna na kuma si yɛrɛ kɔnɔna don tɛmɛn'o yɛrɛ kɔnɔna an ka Mali direction régionale du commerce et de la concurrence maaw yɛrɛ kɔni bɔra ni ka communiqué kɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka jamana tajimafɛn ko bɛ lahalaya min yɛrɛ kɔnɔna u b'o da Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tulo kan wa communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen y'a faamu k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni basigi ko donna an ka jamana yɛrɛ kɔni tajimafɛn ko la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi direction régionale du commerce et de la concurrence maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔ fɔlɔ ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min ye camion citerne convoi yɛrɛ kɔni ye k'olu bɛ ka don hakɛya la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jamana kɔnɔna na ko wa ko fɛrɛ yɛrɛ kɔni bɛ ka latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni camion citerne convoi yɛrɛ kɔni olu ka se ka don ka sɔrɔ u ma tile 2 yɛrɛ kɔni kɛ sira la ko walasa min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn ye ni o donna jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na dɔrɔn a ka tilacogo ɲuman yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni direction régionale du commerce et de la concurrence maaw y'a yira k'a fɔ ko hukumu na olu ni police nationale maaw yɛrɛ kɔni bolo dilen don ɲɔgɔn ma walasa baara in ka se ka kɛ kɛcogo ɲuman na k'olu ni police nationale maaw yɛrɛ kɔni kelen ni ka u bolo di ɲɔgɔn ma o ko yɛrɛ kɔni hukumu na ko bɛ ka kɛ sababu ye ni camion citernew yɛrɛ kɔni olu mana na don jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ ta ni ka taa di station tigiw ma lakana kɔnɔna na wa ni camion citernew yɛrɛ kɔnɔna na douane maaw yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la n'a dedonyɛla ka ban yɛrɛ kɔni min ye police nationale maaw u bɛ fɛɛrɛ latigɛ ni ka ni camion citerne ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ta ni ka t'u di station tigiw yɛrɛ kɔni ma k'a sɔrɔ basi foyi yɛrɛ kɔni ma u sɔrɔ sira la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn min donna Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko k'a daminɛ tɛnɛndon na janvier kalo tile 19 san 2026 fo ka na se bi yɛrɛ kɔni ma ko tajimafɛn hakɛya min yɛrɛ kɔni bɛ jamana kɔnɔna na k'a ka ca kosɛbɛ wa direction régionale du commerce et de la concurrence maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko tajimafɛn hakɛya min yɛrɛ kɔni bɛ jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni mago bɛ se tajimafɛn hakɛya min yɛrɛ kɔni ma k'a kan ka se ka u mago yɛrɛ kɔni ɲɛnabɔ dɔgɔkun caman kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na direction régionale du commerce et de la concurrence maaw yɛrɛ kɔni o laseli min yɛrɛ kɔni kɛ o y'a yira Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni tajimafɛn ko donnen an ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna ko bɛ ka basigi jamana in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko walasa min yɛrɛ kɔni ye maaw k'a fɔ ko tajimafɛn yɛrɛ kɔni tɛ jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ a bɛ yen walima min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛnw ye mɔgɔw kana n'a ta k'a fɔ k'u b'a feere sɔngɔba yɛrɛ kɔnɔna na min ye an ka direction régionale du commerce et de la concurrence maaw ye u bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'an ka to basigi yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an k'an ka jamana kɔnɔden ɲumanya yɛrɛ kɔni fɛnɛ baara ko b'a laɲini Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ kɔrɔlen an bɛ tajimafɛnw yɛrɛ kɔni ta cogo min an ka ta o tacogo kelen na min yɛrɛ kɔni ye k'a fɔ k'i bɛ tajimafɛn baden yɛrɛ kɔni san ka taa bila i fɛ yen nɔ ko ka o yɛrɛ kɔni kɛ précaution ye ko ka o yɛrɛ kɔni dabila an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi seere caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye direction régionale du commerce et de la concurrence maaw yɛrɛ kɔni ka nin kuma in tiɲɛtigiya k'a yir'u la k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye station ye ko tajimafɛnw yɛrɛ kɔni bɛ o kɔnɔna na ko wa min yɛrɛ kɔni ye arabaw minɛnen station yɛrɛ kɔni na ko camanba
ba yɛrɛ de kɔni bɔr'u la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi yɔrɔ yɛrɛ kɔni na an bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ma k'a yir'u la k'a fɔ ko ka sanga ni nin tajimafɛn ko gɛlɛn yɛrɛ kɔni k'u y'u seko n'u damayiraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ Mali jamana kɔnɔdenw ka se ka tajimafɛn yɛrɛ kɔni sɔrɔ an bɛ foli kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw fɛnɛ ma olu mun bɛ ka ni camion citerne nin yɛrɛ kɔni ladon lakana kɔnɔna na jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ɲinɛ tɛ kɛ camion citerne bolilaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔ ka d'a kan olu fɛnɛ yɛrɛ kɔni bɛ ka u ni di walasa min ye jamana ka tajimafɛn u ka se ka don jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sanga ani wagati. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Burkina Faso jamana kɔnɔna na. An ka kunnafoniya tɛmɛlenw yɛrɛ kɔnɔna an kun ye laseli kɛ aw ma k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Burkina Faso ka minisiri kɔrɔ dɔ ni o ye Viviane Yolande Compaoré yɛrɛ kɔni ko dɔ yɛrɛ kɔni taara ale faga a ka so janvier kalo tile 10 tɛmɛnen san 2026 Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni kun ye sɛgɛsɛgɛli baaraw ye o kun daminɛna Burkina Faso jamana kɔnɔna na walasa maa min yɛrɛ kɔni taara nin minisiri kɔrɔ in faga ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka bolo da o yɛrɛ kɔni kan an ye kunnafoniya yɛrɛ kɔni sɔrɔ tɛnɛndon janvier kalo tile 19 san 2026 ni ka bɔ Wagade procureur yɛrɛ kɔni yɔrɔ la min kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko sɛgɛsɛgɛli baara ko minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ sen na ni minisiri kofɔlen yɛrɛ kɔni ka saya ko yɛrɛ kɔni kan ko bolo dara maa dɔ yɛrɛ kɔni kan bisigi a bɛ ka kɛ maa min na k'a fɔ ko ale de ye ni minisiri muso in yɛrɛ kɔni faga bisigi a bɛ ka kɛ maa min yɛrɛ kɔni na k'a fɔ ko ale de ye Viviane Yolande Compaoré yɛrɛ kɔni faga yirala k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye Wenpanga Yannick Buguma yɛrɛ de kɔni ko nin ma kofɔlen si bɛ san 26 yɛrɛ de kɔni na ko wa feerekɛla don ko siyɔrɔ kelen tɛ nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni na ko janvier kalo tile 13 tɛmɛnen de san 2026 bolodara nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni kan Gunge transport staff ma yɛrɛ kɔni ka gare la ko Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na arrondissement 12 commissaire ma yɛrɛ de kɔni ye fɛɛrɛ latigɛ ni ka sɛgɛsɛgɛli baara yɛrɛ kɔni boli ni ka o sɛgɛsɛgɛli baara yɛrɛ de kɔni ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u taara nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni na fo nin gare kofɔlen yɛrɛ kɔni na k'a to wali jugu dɔ la yen nɔ Wagade procureur yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ ko wagati min bolo bɛ da nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni kan o y'a sɔrɔ a kun sulen yɛrɛ kɔni kun don ka d'a kan a kun kɛmɛ ni ka ɲɛnaminimafɛn dɔw yɛrɛ kɔni ta ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni commissariat maaw yɛrɛ kɔni ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni to yen nɔ tile 3 kuntagala kɔnɔna na walasa a ka ɲɛnaminimafɛn nin yɛrɛ kɔni effet bɛ se k'a bila cogo min ko commissariat maaw yɛrɛ kɔni kelen ni ka nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni bila tile 3 yɛrɛ kɔni kuntagala kɔnɔna na walasa a ka se ka hakiliw yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan ko tile 3 yɛrɛ kɔni kɔfɛ o sɔrɔla ka na ɲininkaliw yɛrɛ kɔni tɛgun a la ko ɲininkaliw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye Yannick Buguma yɛrɛ kɔni ale y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni ma Viviane Yolande Compaoré yɛrɛ kɔni faga nka kelen k'a dɔn k'a fɔ yɛrɛ kɔni ko min ye dalilu yɛrɛ kɔni ko bɛ commissariat maaw yɛrɛ kɔni bolo a kama o yɛrɛ kɔni kelen ma ko fɔlen ye décision yɛrɛ kɔni ta ni ka tiɲɛ yɛrɛ kɔni fɔ Wenpanda Yannick Buguma yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko sufɛla yɛrɛ de kɔni fɛ ale y'i den yɛrɛ kɔni ni ka taa Viviane Yolande Compaoré yɛrɛ kɔni fɛ yen nɔ k'ale ye nin ma kofɔlen ka koko yɛrɛ de kɔni ta walasa ka se ka don a ka du kɔnɔna na k'ale donnen minisiri kɔrɔ in yɛrɛ kɔni ka so kɔnɔ a taara bali minisiri kɔrɔ in yɛrɛ kɔni dalen la a ka siyon kɔnɔ na k'ale yɛrɛ kɔni balilen muso kofɔlen yɛrɛ kɔni dalen la a ka siyon kɔnɔ yɛrɛ kɔni ale kɔni y'i bolo ja minisiri muso in yɛrɛ kɔni kan na ko wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ ale sɔrɔla ka muru yɛrɛ kɔni ta ni ka muso in yɛrɛ kɔni kantigɛ walasa ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ muso in yɛrɛ kɔni ka se ka sa a y'a yira k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni tilalen a ka walejugu yɛrɛ kɔni na k'a bolila ni ka bɔ so in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nka a bolitɔ yɛrɛ kɔni a ye muso in ka fɛn caman ta ni ka taa n'a ye ni o dɔw ye telefɔni 3 tablette kelen saki kelen ale ni 5000 k'ale yɛrɛ kɔni bolitɔ ni ka bɔ muso in yɛrɛ kɔni fɛ yen nɔ a ye muso in yɛrɛ kɔni ka nin fɛn nin de ta ni ka taa n'a ye min yɛrɛ kɔni Wenpanga Yannick Buguma yɛrɛ kɔni a ye nin minɛn minnu yɛrɛ kɔni suɲɛ muso kofɔlen yɛrɛ kɔni fɛ yen nɔ a y'a bɛɛ yɛrɛ kɔni yira wa sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko telefɔni in sɛgi fo ka taa se wari in yɛrɛ kɔni ma ko a bɔra muso in yɛrɛ de kɔni fɛnɛ fɛ yen nɔ tiɲɛ yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko kun min yɛrɛ kɔni y'a to ale ye muso in yɛrɛ kɔni faga ko bɛ ale ka baarako hukumu ale ni a somɔgɔya min bɛ ale ni muso in ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ de kɔni na a ka kɔrɔfɔ la ko min yɛrɛ kɔni ye Viviane Yolande Compaoré yɛrɛ kɔni ko o de sababuya la société staff maaw yɛrɛ kɔni ale bila ka bɔ baara la ko wa ko sanga ani wagati min yɛrɛ kɔni minisiri kɔrɔ in yɛrɛ kɔni k'a kun bɛ ale yɛrɛ kɔni la maloya jama yɛrɛ kɔni na ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni digira ale la o de la ale fana ye décision yɛrɛ kɔni ta ni ka taa nin ma ko fɔlen yɛrɛ kɔni faga f'a ka so kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na ko somɔgɔya ko bɛ ale ni minisiri muso kɔrɔ in yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni ye Viviane Yolande Compaoré yɛrɛ kɔni k'o ye ale mamuso yɛrɛ kɔni balimamuso dɔ de ye min yɛrɛ kɔni Wagade procureur yɛrɛ kɔni a ye foliba yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Burkina Faso police nationale maaw ma
ma a b'u fo ka baara kɛ ko ɲuman yɛrɛ kɔnɔna ni opération in sen fɛ wa a bɛ tila ka population yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ ka d'a kan ko ni enquête yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye population yɛrɛ kɔni u ye jamana lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ kosɛbɛ wa procureur kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni procédure judiciaire ye k'alisa k'o bɛ sen na walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ale ye wale min yɛrɛ kɔni kɛ o ɲagili ka se ka d'a kan jɔyɔrɔ min yɛrɛ kɔni kun b'a la wale jugu in kɔnɔna na o ka se ka dɔn cogo min kiti yɛrɛ kɔni bɛ se ka tigɛ ani sabagatɔ yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la. A kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Vivian Yolande Compaoré yɛrɛ kɔni ko maa min ale faga k'a ma surunyala mɔgɔ dɔ yɛrɛ de kɔni don ko a ma kofɔlen yɛrɛ kɔni y'a faga ka d'a kan ko Vivian Yolande Compaoré yɛrɛ de kɔni sababuya la ko ale yɛrɛ kɔni bilala ka bɔ baara la ko wa ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni kun bɛ ale lamaloya sanga ani wagati jama yɛrɛ kɔni na nka min yɛrɛ kɔni ye kiti tigɛ o bɛna kɛ nin kun yɛrɛ kɔni hukumu na walasa cɛ in yɛrɛ kɔni ni min ka kan o ka se ka d'a kan don n'a nataw la. Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.